en fleur mena ko bi mali kono na soro ko dine kala fa ba mbulu ni dine kala fa ba mbulu sen ma girene awon ko nasro ko ba mbulu de ibaro ka kalanka nga boli ko la seli ka nga boli femnu ka wala sibi ibaro en fleur mena ko si sa farafina kono farafina bere ko do ibaro muna ni o hakili ka bo gela soro eba kundo c'est au gundo dam voilà parce que sibi ni mo ne fin jafuera ka barka ba abi donne to ma sire mi bo don abi tan tu ala de tunya ko tunya man yo wata ni ara ma din jafuera ka barka ba ka kunangoya ni nya banen chene go kordo jiru fe kordo ka banala la de to eche awa de kordo sibi o strategala wala ni mon do malia oro ba ga jamana ko ngo wala man ti doy ouais mais ba kundo parce que ebe ka fami yere wolo ko wala ni mane ki to barla wakati mina de ibi ka kele jango bara ko fe fe ado akadon tuguti bara wati ti dona o ko fe o bi se ka don to donc on me filo de kono ko wali mon dombalia bi mais est-ce que wali yere ne ko wali bu nywa est-ce que o yere dona nywa ye ka wakati mina de ka kele ngalweni ni le fe ka ki bi le fe ka kele sibi afanga kala foye ko kala talasi ko ka bu yere ka lasidu kono ko libe amben nafa c'est au yere no na bulo ga la tare la sele sibi ka fuye ko kala talasi te ke ala tala o kele ti kala tala ale kele ngali kilingi yere la dron o yin ngal ni mal denko ko men mali fe men mala bu kanum ba dusuna ba fe maliga here soro ayo be ebika majamuni ne ke ay kodota ni na abi don o fe ko mali fe Mali a foli kunte o voilà foli kunta la ke wale do de be ke kanga wala yade oh jon mi se ka kele nyira na ka fu ko a me mali fe aye ni ke donc sibi e mal de o mal den ken be kila fina che ki to toy ale mi me façon mali fe ciao e bina wala ya jugu fa ale la ka fe ke ko wala ya jugu ke ba ka toy ko no ko wala jugu toy ko ba ko ni mo toy ko mali kona ya ko bi to la e fa mali fe ju esa ça m'a juste le grâce fe mando a ke waka ba fa na o sibi ka wajulu ka ka man ka sa e woni ni ake tay wala ndai wallahi billahi ko ala ye kuranɛ da ka kuranɛ jigi fɛn bɛɛ de b'a kɔnɔ sisan an mago bɛ jamanaden yɛrɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ faso fɛ k'a jɔ faso ye wajulukɛlaw jɔyɔrɔ ye jumɛn la bi u ye ala fɔ awɔ u y'o fɔ koyi a wajulukɛla fɛn fɛn san 40 sɔrɔ wajulu la o bɛɛ i bɛ k'o de fɔ min ye san 60 sɔrɔ la i bɛ k'o de fɔ ɔ sisan e faso den i ka faso denw mɔgɔ bɛɛ olu de ka faso dɔn ka faso kanu k'a minɛ komi n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ko ka kɛ faso fɛ ko limaniya dɔ don ɔ sisan mun de b'a fɔ mun de bɛ jamanadenw bila k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ ko n'i wulila k'i bɛ wale jugu kɛlɛ ka wale jugu kɛbagaw kɛlɛ ko i kan'o kɛ e kuma an bɛ se ka faso kanu sɔrɔ o kɔnɔ wa ni mɔgɔ minnu se ka nin ɲininkali k'i yɛrɛ la ni se k'i sigi ka hakili jagabɔ kɛ nin kan ne b'a miiri dɔrɔn ko e faso cila de quoi n bɛ mali fɛ o kuma de bɛ yen bi mais n bɛ mali fɛ a kɛwale bɛnni kɛwale a tɛ sibi o ka gɛlɛn sɛgɛ mun de mun nani do ko in bange an banna yen ka taa an banna waleyaw la c'est une amie fière ala ko que c'est la connaissance qui conduit à l'action i bɛ min dɔn olu b'o kɛwale de kɛ o de wolo lawaleli la sigi ni jamana in dɔnbaga man ca ne y'o f'i ye sɛgɛ ni jamana yɛrɛ ka dɔn maaw fɛ
o de man ca sibi jamana dɔnni ye min ye i b'o dɔn n'i ye fɔ dɔ in ko jamana in dɔnbaga man ca u t'a dɔn ko n'i y'a mɛn ko jamana ko a den bɛrɛw de ko don a tariku de ko don dɔw b'a jɔ dɔw b'a ci n'i y'a tariku ta i b'a sɔrɔ a tariku minnu sahalen don n'o ye an kunkɔrɔta ko ye muso dɔ de bangera minnu denw y'o sabati e tɛ olu dɔn jamu ka kɛta e bɛ faso dɔn ni mun ye n'i ye ɲininka ko Yamuri Sissoco jɔn ye o t'o dɔn e Ala o t'o dɔn san 95 tubabu y'a banna ni la a ko tubabu t'a sago k'ale a banna de ale banna de n'i y'o ɲininka ko Samori Ture jɔn ye o t'o dɔn alimami ale y'a dɔn u t'a dɔn o kɔrɔ ye mun ye cɛ u t'a ka kɛlɛ yɛrɛ dɔn u t'a ka sɛbɛya dɔn u t'a dɔn a ye fɛn min kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ cɛ ko karamɔgɔw ka kuma u ka jamana denw fɛ sa u k'u ka ɲɛbɔ jamana wɛrɛ karamɔgɔw fɛ ko jamana wɛrɛ karamɔgɔ de bɛ k'u ka jamanaw bɔ bolola bi quoi walahi diɲɛ kɔnɔ an bɛna an da don a babu la sɛgɛ filɛ ko mun fɔ ne ni kuma dɔ la n'u y'o waleya ninnu fana ta i bɛ mɔgɔ dɔw fana mankan mɛn ko sariya minnu b'an kunna k'o t'u yamaruya da ka don jamana ko dɔw fana la est-ce que o fana tɛ balan ye u ka baara kɛ o sariya tɛ Mali kan kuma caman b'a mɛn yan sa ko diinɛmɔgɔw man k'u da don jamana ko la k'u ka da u ka ni wajibi diinɛ ma jamana jɔ jumɛn bɛna jɔ ma diinɛ tan les appareils idéologiques de l'État jamana minɛn minnu b'a bolo ka se ka miirinaw jamana ko miirinaw ladan o minɛn belebele o bɛ diinɛ karamɔgɔ de bolo misiri ni église misiri ni église to yan zaviyaw to yan wajulu kɛnɛba minnu bɛ sigi ce sont les appareils idéologiques de l'État misiriba tɛ nin yan n ko foroba ca de don foroba cakɛyɔrɔ de don jamana ka foroba cakɛyɔrɔ de don Bamakɔ misiriba ani Ortem bɛɛ bɛ statut kelen na jamana laseli bɛ kɛ Ortem na cogo min kan ka laseli kɛ jamana misiriba fana la tan o de y'a to ni seli sera an ka jamana ɲɛmaabaw bɛ taa seli yen a kɔrɔ o de c'est un service parapublic a bɛɛ ye kelen bon sini ni jamanadenw tɛ ninnu dɔn e bɛ fɛ ka kɛ jamana fɛ cogo di n t'a la kɔni sɛgɛsɛ maa kan ka jigi o la mɔgɔ bɛ jigi o la parce que fɛn bɛɛ bɛ ɲini ka dɔn don i t'a ɲini jɔn fɛ hali Sibi dɔnni bɛɛ ma tunu dɛ Sibi mɔgɔ bɛ jigi o la sa ba jɛra ka tɛfɛ dayɛlɛ ni san cɛ an ye Bamakɔ bila ka taa Mali burusi kɔnɔ fin kɔnɔna na i bɛ taa cɛw ni muso cɛkɔrɔbaw sɔrɔ yen minnu ni u ye laseli faamu u bɛ ka baara kɛ n'a ye hakili jɔlen don ni fɛnw ye mais n'a kɛra ko an bɛ yɛlɛ TikTok de kan ou bien an bɛ yɛlɛ Facebook de kan pour que ka taa fɛn wɛrɛw lajɛ min t'i nafa bi a t'i nafa sini pour que k'i ɲɛ dan ko kirikaraw la i bɛ se k'a fɔ cogo jumɛn na ko e ma sira de sɔrɔ ou bien k'e ma sababu de sɔrɔ min b'a to i bɛ se ka jamana dɔn tɛ tiɲɛ Sibi kari tɛmɛna an tun bɛ Jelibugu la sigida events mɔgɔ kɛnɛ kan sigida events mɔgɔ ye weleli kɛ sigida fɔlɔ n'o ye commune 1 ka cɛ ani muso a maa 60 ta an ka 22 septembre hukumu kɔnɔna na ka bonyamasegi kɛ olu ye ko olu y'u ka cɛsiri ye ka waleɲumandɔn kɛ Sibi ninnu ye waleyaw de ye 22 tun kan ka boli sira minnu fɛ 22 septembre a ɲɛnɛmayali waleɲumandɔn kɛnɛ de don n t'a dɔn n'a sɔrɔ hali olu yɛrɛ y'a kɛ ka bɛn 22 ma n'a sɔrɔ k'u y'a miirina ta yɛrɛ mais 22 ka kɛ ko an bɛ bɔ k'a kɛ ɲaga ye a ɲaga in kun ye waleɲumandɔn de minnu ye nin d'a ma minnu ni di k'a fɔ ko Mali ka kɛ hɔrɔnya jamana ye olu ka bonya kan ka sigi de waati o waati hakililajigin kan ka kɛ
si bien comment parce que si je suis pas mettre parce que an b'a ye depuis an bɛ min kɔni ye maaw bɛ bɔ ɲaga bi kɛ fɔliw bi kɛ don bi kɛ o dɔw de y'a to nka o kɔfɛ o don donna dɔw de y'u ni di o sisan i bɛ nkalon dɔn wa nkalon o nkalon ye mun ye o don cɛw bɛ bɔ muso bɛ bɔ walima a don bɛ kɛ o tɛ baara an bɛ jɔnjɔn ye n'o ye darapo ye dɔw la mais cɛw ni musow ni minnu ye baara kɛ k'o don sabati olu bɛ min tɔgɔ bɛ mɛn u ka kɛwale bɛ min u ka fɔta bɛ min u ka kɛta bɛ min a sogola cogo si sinon 1878 o ni 1960 ka jan ɲɔgɔn na dɛ olu ye bonyamasegin komi Mandesɛgɛ y'a f'i ye cogo min olu y'o bonyamasegin kɛ maa minnu ni tora 22 septembre dɔ fɛ yan fɛ u y'o date kelen de ta ka baara kɛ n'a ye ko waleɲuman dɔn maaw kana ɲinɛ o kɔ donc 22 septembre don ye waleɲuman dɔn don de ye jɔn ni jɔn ka waleɲuman dɔnna a tɛmɛnen an bɔra ka min kɛ sisan jɔn jamana yɛrɛ kɔnɔ ne ka dɔn tɛ ne ka dɔn ti fɛn la ko mun ka waleɲuman dɔn n'aw ye a bɛ se ka kɛ an ka dabɔ de kama mais ne ka nin ɲamana in filɛ papu nin ne ka Mali de ye mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn a ma si dɔn jamana ye ma si dɔn donc a bɛ fɔ min ma ko le désordre mental ne ye an ferekelen don hakili la wagasi o de b'an fɛ yan quoi ka hakili wagasi pourquoi ba jɛnɛ ka lɛfɛw sigi o sigi a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna ko ko de bɛ ka fɔ min ma deli ka fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ nin bɛɛ fɔra ka se nin bɛɛ fɔra ka cɛ kaw ka ba jɛnɛ ka lɛfɛ 22 septembre ye hakili waleɲuman don dɔrɔn nin yɔrɔ la an bɛ bonyamasegin kɛ ka taa se cɛ dɔ ma a tɔgɔ de ko Koloko Sidibe nin ye sibi fɔlɔ ye k'a mɛn walayi Mamadu Talla kɔfɛ bi da ye Koloko Sidibe e tɛ nin cɛba in na Algérie ni Faransi kɛla ɲɔgɔn na san 8 a ko kun talen don ka di min ma ale de tɔgɔ ko Koloko Sidibe o Koloko Sidibe mécanicien ba de don o mécanicien min don ale de bɛ se ka chariw blindé walima mobili wɔɔrɔ minnu bɛ yen n'an y'a sɔrɔ ka bɔ jamana wɛrɛ Mali mɔgɔ bɛ a ka kɛ cogo min na ale b'a transformer k'a k'o ye k'a modifier k'a k'o ye k'a labɛn Mali mɔgɔ bɛ a ka kɛ cogo min na ale de tun b'o baara kɛ Koloko Sidibe 22 kan ka kɛ ka maaw hakili jigin ninnu bɛɛ la sɛgɛ ninnu dɔnnen tɛ koyi ale de b'o kɛ ka an mago bɛɛ an ka kɛlɛminɛnw ka dilan mobili ta sira fɛ k'a kɛ min ye ni mago bɛ a ka cɛncɛn gosi k'a cɛncɛn fara cogo min na ou bien ni mago bɛ a ka bɔgɔ gosi cogo min na ou bien ni mago bɛ a ka yɛrɛ kulu de la n'a sɔrɔ ale de bɛ se k'o baara kɛ k'a bɛn o ma Koloko Sidibe n don t'a dɔn Modibo nɛlen kɔfɛ ninnu bɛɛ tora janfa kɔnɔ Victor Sy ninnu bɛna san min na o san bɛnna ni fanga binni san ye mais Victor Sy ninnu kun taara mobili dilan kalan de kɛ ka na Modibo Keyita bɛ bin don min na o don y'a sɔrɔ avion 18 ye Mali bolo an yɛrɛ ka pankuru don min na UEA bɛ sigi o donni ma jamana min tun bɛ farafinna kɔnɔ ne t'o jamana dɔn ko avion tun bɛ min bolo n'a bɔra Mali la n taara UEA sigili kɛnɛ kan wa a mécanicien n'a pilote bɛɛ tun ye Maliyɛnw de ye jamana min ma dɔn Sidi c'est que kura yɛrɛ tɛ yen o la an bɛ ka segin mun kɛra ka tɛmɛ dɔrɔn de kan min kɛra ka tɛmɛ an bɛ k'o nɔgɔ de an tɛ ka segin foyi kan Sibi cɛcɛni kɛra de koyi a bɛ dilan Sibi a bɛ dilan n'an ye sɛgɛ ninnu ɲɔgɔnna caman sɔrɔ hali k'a dan hakililajigi min bɛ kɛ a n'a foli min bɛ kɛ nafaba de b'o la a bɔra k'a fɔ sisan 22 dabɔra de e Sibi san kɔnɔ k'e jateminɛ e ni ɲɔgɔnna caman bɛɛ n'i taabolo
e min kɛ n'a ye nafa min si jamana ma jamana kan ka jɔnjɔn dɔ ta kɛ sɛgɛrɛ Sibi tellement que 22 ka bon 22 sen fɛ a bɛ yamaruya jamana kuntigi ko 22 bonya kama jamana ka yafa dɔw ma o fila ka bon wallahi wende o don maa kɛmɛ saba ni kɔ yɛrɛ o don o ye don gansan ye wa e ka kɛwale jugu dɔ kɛ jamana yɛrɛ bɛ yamaruya sɛbɛn di jamana ɲɛmɔgɔ ma k'a fɔ ko a bɛ se ka yafa i ma 22 bonya yɛrɛ kama 22 bonya kama mɔgɔ kan ka tulonkɛ o la kulonkɛ man kan k'o don n'o ma dɔn n'o ma kalan denmisɛnninw kunna sɛgɛ an tun yɔrɔ in ka jan dɛ Sibi n'o de f'i ye nin ye de hali bi a ma don lefe kɔnɔ dɛ nin bɛɛ ye nin daminɛ de Sibi n'o de f'i ye mɔgɔ tɛ fɛn dɔn mɔgɔ